N ka cɛ sigilen filɛ un Doumbouya. Ça, c'est Tchakourou. Ouais. Ouais. Cɛ, nin y'an ka madame ye. Ah, ni ye madame ye. Voilà. Ah, ça va bien? Mais han, Ouais. cɛ, n ka kɛ mako b'i la sa. Eh, o ka di. Ouais. Eh, cɛ, i b'a kalama, minɛn dɔ le b'i bolo quoi, n b'a fɛ k'olu sɛnɛ. Minɛn. Awɔ. D'accord. Eh, n'i donna. Dara jɛman min bɛ yen. Awɔ. Kana yɛlɛ o kan dɛ. O ye ne ni n ka madame ta ye. Awɔ, n y'a faamu. Donc finman min bɛ yen, i b'o ta ka bɔ yen. N'i y'o bɔ yen, chocolat dɔ bɛ yen. Kana maga o la dɛ. O kɔfɛ, bulalama dɔ dalen bɛ yen. I b'o ta, i b'o gulon juru la. Dilan ni ɲɔgɔn cɛ, i bɛ chaîne sama. Bile dɔ b'a kɔnɔ. O bile, kana maga o la dɛ. O to yen, n ka sanu berenin. N'i ye o bɔ yen, i bɛ dilan yɛlɛma. N'i ye dilan kɔ yɛlɛma, chocolat dɔ fana nɔrɔlen b'o kɔfɛ. Eh, Doumbouya. Han? A ka ɲi. Minɛn minɛn sirankun sera yen bɛɛ ma. E yɛrɛ y'i ja sɔɔni dɔrɔn, e kun bɛna minɛ, e kun bɛna, i kun bɛna so sɔrɔ sisan Ayi. Nɔ. Eh, Doumbouya, a ka ɲi. Ni minɛn sirankun sera yen ma, han, n y'an ka minɛn ko fa min, n bɛ taa sanangun ye. Ja to yen kɛ. N'a y'i diya, Eh. han, ne ko min t'a sɔrɔ dɔrɔn, olu de bɛ ɲɛngoya quoi. E t'a dɔn ke ne kun t'a fɛ e ka minɛn sɛnɛ ko ne fɛ. N'i b'o dɔn ni Ala cɛ, i kun tɛna n'i ka minɛn ye.